Le maréchal, le général, le commandant en chef de forces armées du Mali de Bouboula. Dikoka général, Dikoka maréchal. La Dikeita Terke. Kassim Nimaga commerçant import d'Abanani. Kapora Dauda Magan. Kapora Dauda Jara. Tominguru. Président Souri Kasoke Peka Lebe Kangambla Bololo sans président. Dauda Golpaika Folibéen. Kibiyata Saika Folibéen. Mon ami Oumar Nangadou, ka Folibéen. Baïsa Dike ka Folibéen. PDG Baïsa Dike ka Folibéen. Amédia il faut. Boubacar Dike, commerçant import et ka Folibéen. Président Nasira Tsako, ka Folibéen. Jason ka Folibéen. Mon ami Ras Balaïra ka Folibéen. Dani de Paris ka Folibéen. Alala ni yewolo numutoko barabara numutoko l'homme fort ka Folibéen. C'est double. Jeli digi ni gagne kelena. Famille fune de mara. Lagi fune digi ni gagne kelena. Baho bananu digi ni gagne kelena. C'est pour les blés. Dauda Magasa, c'est pour les blés. Après Imam Mamoudou Diko et Ko, c'est pour les blés. Après, c'est Dashima et Noé, Andé, Anand, Dogoni, Goïta. Kayere wolo fo kati kake kunu kake bi sinime alabolo belle hero belle cerveau kati ka ka dambile kana kake ki kodo ala belle cerveau l'homme ala de adaw wartewo ke wala kodo ni mawi nene ula so ibete goro witu bibo moy belle Docteur Amadou Maïga ka Folibéen Santé. Ibe Fatim Nabe. Président PDG la sana droga gonya kono bi goni ame ini ga jakma kuire leta kata be. Segame jamana la ne président. Mama ko jamana in ka di biye karoni lebe mi boasini anya kala pati dola ko do kita gouvernement ate gouvernement ichiya aka chi minum bise ko to minum bise ko ta ka bo matala ko jamana asinji bre asini edu mania ne jamana ina edu jamana ngore halai yerama horonya la ka yerama le unabi edu Jamani sekana herala katlaki be mogoma hasini boika hasini kangeliji hasini nitekuma na be barake baraba yerla kan igoika ne abola dike dan terke mungingo nyina be dia ko dunia ngapa ka be dia menter muso bafo maini jara ka pada maini jara uluye kelege jamana ko ina salama ika Folibéen adiara de chamai ke musuni chewi sino macam tu betul tabali jual, bendongan yang malu berita buat, ma har nina te borkeli ni horong doi kapo, uyar lokorola gam, maka saya emcang nu nana si tahu nana wi muni ke papa, emcang ho, asmi ka emcang ho yang ke kamu gubernur ini, au tate mali hui, au tate mali, mugore foro koya. Kaba ko zumana sabon mu temena mouvement démocratique sebina en 91 o kala ka duguni bitai c'était précis ya mo ko mugani du so rasita sibili mugani du utume sarawata du wi jamana jo alaika 14 mois avec sa tête yere wolo ni halala
Amadou Toumani Touré o y'u ko don jamana la élection 6 de kɛ 14 mois avec sous l'égide kabako Zoumana Sako Ɲamina Dangele a b'aw jɔ an ka ceinture serré o tuma an b'an cɛkisɛ wara ka bɔ ɲɔgɔn na arajo bɛ na Mamadou Fofana yɛrɛ ma dɔn a ka arajo bɛ ɲini ka ban sawo siman tɛ na maa 6 bɛ se ka balo siman na so cɛncɛnbɔlaw muso minnu bɛ ba dingɛ kɔnɔ n'u bɛ cɛncɛn bɔ bɛnbololaw minnu bɛ taa ta bɛlɛ minnu bɛ bɛlɛ bɔ min bɛ so jɔ min bɛ siman k'a la min bɛ courant k'a la min bɛ porte dilan ka k'a la min bɛ carreau k'a la min bɛ lavabo dilan ka k'a la min b'a peinturer min bɛ courant don maa don a bɛɛ jɔ nin bɛɛ la k'an ka ceinture serré ko maa tɛ hɛrɛ sɔrɔ ko n'i ma sɛgɛn o kuma ninnu anw sɛgɛnn'o la sawo maa tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn mais aw ma sɛgɛn o aw tɛ kan k'aw ka wari minɛ yan aw ye dɔ bɔ aw ka wari la depuis aw nana aw ye dɔ bɔ a la an y'a sini ta dɛmɛ aw ye jolibaw ta an ka ceinture serré an ka ceinture serré c'est-à-dire nin de kɛlen bɛ ka jamana in Ismaël Samake nin de kɛlen bɛ ka jamana in k'a bila galama kɔnɔ ni kumana M5 k'a kɛ komi kabini ala ka dunan da M5 nɔgɔma na Mali kɔnɔ aw bilala la n'aw tɛ se a k'u labɔ ka bɔ yen fo ka na ni maa wɛrɛ maliyɛn ka ca o kan kuma mugu dama kabini aw nana an ma foyi ye transition ɲɛ 2 dɔrɔn de ne y'a fɔ n ye yan transition sur le plan militaire barabo minan sama dugu bɛ kan ka minɛ sɔrɔdasiw bɛ kan ka sa jamana ye jamana bɛ kan ka kunna wolo faso ɲɛ kɔrɔ mais kabini aw nana an ma foyi ye organe ma sigi CENI ma sigi papier ma dilan lycée électoral ma dilan aw b'aw t'o la ka na aw don an na k'an ka san 5 d'aw ma aw laban b'a fɔ san 10 a diyara de sinon don min a bɛ fɔ badaw ye kuluba ko hali miniti 1 tɛ fara transition kan o don aw tun bɛ opposition na bi aw b'a kɔnɔ yan aw bɛ kan k'an ni tɔɔrɔ a kɛ ka kurantigɛ baden kɔngɔ bɛ maaw la sɛgɛn bɛ ɲini ka maaw fa i bɛ taa sugu la hali tɛ 2000 feere ne ye commerçant o bɛɛ la k'an ka ceinture serré an ka ceinture serré aw tɛ k'an ka ceinture magaya aw bɛ k'an k'aw diya komi badenɛgɛ sama anw de bɛ to ka ceinture serré an tɛmɛn'o kuma kan aw bɛ programme de fɔ an ye très clair n'aw tɛ se Assimi kaw bɔ yen maa wɛrɛ ka na M5 ta tɛ Mali ye yanni M5 ka na Salama ninnu ni Mayini ninnu sara jamana ko la yan ani Victor Sy ani B0 ani Mamadou Thiam Adama Samake k'u ye kaso kɛ o don aw tɛ se ka kuma yan aw bɛ ka na dɔrɔn ni mɔgɔ ka bila maaw ɲɛna dɔrɔn ka jamana ta k'a fɛnɛ ni kumana dɔrɔn M5 mɔgɔw bɛ wele aw M5 sisan jamana dira aw ma a kɛra cogo di an bɛ sɛgɛn de kɔnɔ yan an bɛ kɔli jamana in bɛ kɔli de kɔnɔ bi ni kumana CEDEAO Burkina y'a ta kɛ tile 1 Assise nationale tile 1 ka taa sɔgɔma ka taa 2 heures du matin u ye kalo 30 ɲini a bɛ d'u ma a tɛ d'u ma ka gouvernement sigi mɔgɔ 20 de d'u ma CNT mɔgɔ 71 olu ma bɛ wari ta ka taa dɛ ka taa sigi bugudaw la dɛ ka kɔba ni politique barata kuma na walahi ni Assimi mili kɔlɔsi o b'a don dingɛ kɔnɔ ka bɔgɔ ka kan walahi ta a tɛ politicien nɔ ninnu an de bɛ ninnu dɔn kosɛbɛ walahi fɛn dɔ bɛ kule la a bɛɛ kɔsida ko di ni Mali ko don Ala kana hɛrɛ de ni kumana a taara ye min fɔ Faransi nation ni yan n'ale k'o fɔ kala bie papier le nation ni papier k'a fara bɛɛ ɲɛna nation ni na tɛgɛrɛ ma fɔ la o kɛra kuma ye an ka ministre des affaires étrangères Modibo Keita ba a ye kuma bɛɛ fɔ nation ni na mankan kɛra o la capitaine Tedros Ronalds a ye min fɔ nation ni na bɛɛ m'a mɛn Thomas Sankara ye min fɔ nation ni na jɔn y'a fɔ mais u bɛ nin de ta k'a kɛ feerefɛn ye a sɔrɔ e kuma fɔ a ye min fɔ maa tɛ se k'a fɔ k'a fɔ ko maa bɛ avion kɔnɔ k'u y'an bila o ye kuma ye a ka di tulo de la sinon o ye mun ye o b'anw balo wa Faransi bɛ se ka kɛ marchandise ye an da la don o don Faransi bɛ taa Faransi k'a bɛ taa kaban u bɛ taa n'u bɛ taa anw mako bɛ sisan an ka fɛn concret an sɛgɛnna radio tɛ don baki tɛ don waati tɛ don foyi tɛ don an bɛ to nin na fo sunkalo aw bɛ kan k'aw sara kabini aw nana an b'a fɔ an ye miliyɔn 1 wa 100 an ye nin ta ka di sɔrɔdasi minnu bɛ sara an ka d'u ma ni kumana dɔrɔn a ka
kira kamu orang minum B, lu itu lu ini, pasal aku lu kamu apa lah, sesa. Jadi mau kau biar lu ibadah tu zaman itu lu mana ibadah dokter. Kamu ibadah jadi ibadah. Pasal makin ini peransiap botak, tapu bande, pergi paraka, udah botak, nak cuma ni ke, ubah gaya orang orang je, nak cuma ni, ibadah bolu dia ke, ni yang gaya orang orang yang nama uya sini, awak jadi hasini. Asalnya mereka mampu sini dia berabara, doang dia sini ni loh. Benda cerbo, kau inserasi sama jumlah ni keluar berapa? Nak kemana ni enggak main deh. Second day zaman lah. Mani, ibu ni dah tak berfui kasih ni tu. Pasal ambak, kau ni bikin diri ni kau buat sini kau. Le politician dulu mana tu lah mana. You know mau ye kira kira. Pada main ni dia lagi ke ministry ya. Akhirnya assembly muaya. Adalah kan mungkin. Sama akhirnya nama semua lah. Victor si kabrala ka dalam tu pemanda lain kasus ni kerja yang. Uya buat muncul terlalu kuat tu. Zero dia. Kenapa kalau mau lah dumuran dumuran desra kalau lagi. Zumana sabo ini ke premi sedia bajonya. Kalau zumana sabo je amadon sabina lajoa. Samu bakono kateta. Ugo kabeta. Odo sebuli wala mahina la uya belum kata. Atara ka dimission. O make zumana ngona. O ga kona ngulu la sisana. Taga sini taga yang semua orang lewat zaman ini siapa ya? Amerika kan siapa? Wallah, pas udah serah, rumah berbuatnya orang foi tu lah. Ambil yang sen kelenge yang, atau sekarang kelenge kat mereka. Kau ada nasi mereka, tu aku dah benar bulu. Nanti dunia ni, apa kerana sengaja marci bega kabitin bega. Ani dah makasa. Minta itu beba bawa itu budi. Ayah kengkeng kodoh itu mesti kodoh kakak kodoh sini. Awe muna kabrau nana mambu zaman nama. Na election gesisa zaman alinci. Olu kono juna be zaman election. Asini kono sula. Wallahi kono sula. Min dara ini kata ini politician. Min dara tete kanya. Kadala ko amadu tumani. Kame sai no. Ame ni ndo mahali basa masamo. Sama wana ka beri ya kazo ke sangulo la machina la. Ikono sula. Ni politician lu wallahi kalau cura. Pasal ni bagi famu nau nana ni kemana bagi kau apa nggak hina kemana lagi. Ami formal lu profesor no pesan lu. Bawar bagi demi business. Lisi kurau berbola tinggi. Benne servo ini asini nama kemana yang tahu dulu lah. Ani nusa nu ke kemana yang dah menyala tanah herannya. Wallahi tallahi. Mereka zona ni bukan lagi kau ya. Awal nggak malam ni awal kau bulan ya. Ministry tetap ke gubernur asal boleh peramu nadi. Zaman ada dana beli kamu, isu kalau minum balau, dia mau dalam beli lagi. Bika bara lah so mini bela sampai kamu makaca. Zaman itu ada bara lah. Ayah malah. Iya ate bara lah mau kita nggak bara no ya. Hasil nggak minum kemudian kalau anda ilawa. Ture komunikasi. Ama bani ndabla ama nini ndabla ade bora kayanga abora bakuma caya tubu do tilila duna ta bora ta mau segede ni suli jonta wala bata ita au kini mai ni wula yang segede ya na yang senga kelege mau be kelege odo apa boleh utara ni mamu tuncam ni fo kidal kebe ndra utara ni fo adal hok utu meji ni ani kau dubure ni Bini dia. Zaman ini tadi tu telefon kau dah kerangnya ya. Dan lezane kata mencibeli terlalu. Victor si Pedro jomunan. Adalah kan jomunan macam mana? Jomunan kasus minggu itu ya. Kabrian se mohon nalawan thorolan macam mana itu. Abdullah tak hasil itu seka cokal tak hasil itu seka ni. Ka belakang ka burin dia ke papa nak barang abu bang. Emsa mohon kacau. Makalah ni padi dia sengkau. Kuma muda mah. Ambar bu bangga beli dia mu. Au ke pernah mau tak apa dolar ni kan kasih sih. Oh mama sih kasih mama pe kaum fakade. Anak pun nanti kerban. Ministry usaha mama bukan nggak do. Mereka nggak bismillah ini bukan. Oh ini ni lagi nama nggak menganggap dekat situ kata di garis rumah.
ni bete dese ya gouvernement ni maya achi ka hu akana ni makurawe uri akasani mamiti beba do ko gouvernement ni utunde bolira antu me do ngina ka to ka to pana no kila ba ka no ko faka faka mais ime tula bien vraiment pour n'intervenir utu me me bola ko no bola bien sukoro mangela na pe maela ne le buru ni de duru sa ko ke ya na gara wa fa ru asa sukoro mangela fen mo me ra mangela e kuma na me ya ko ka ka ba me ta bulu ba la ko ka ta ke ben le ser ulu ka contra ke kabra ma ke ni ulu ka ke le fubi maro president libere dola yo ver fenda mo ne ma bobola mata dene ko isa ko ben da baraina au ka dro me temo no masau fe ma ko taula mbe mali ko de la ni fanta ko do se ka dro me do ba na ka ko e mo da la ke se ga mula de ke tu bo ya do bola an se ga na Kurang tiga teson, musuh korbo bekangasa, to korbo bekangasa, tanso beyada, suri cuti, minam bebe koha, malu turun bebe tu, ani turu, ani esensi, obe mo korboro ni warki boleh basang boleh, komersa beti sekolah tu mana berkonti, harap tu waktu lagi, waktu mau mungkin, obe lah kakak centik sih, obe kakak udia, no kuma fora tu uji, kita coba obe itu gubernur mana, coba katene uji, katene. Sobat katene asli katene gouvernement ma katene ne tayenge ala yeni duna tayenge tan bolo tan dabara mba fo bi mba kuti ne re tene ga minante ko nte sundola hari butu katene mo man ba kala minu te buni hari bin beri la o beshi no wala la ma yo na tinge ni ya ba ga bin sa bo wala ni ni ya be sakala bolu na buru be sakala kante ni ada di tinggi sekarang, nggak bisa warga, no jadi mungkin komoditi, ya sekarang dapatkan. Zaman ini kita belum minta uang lah, karena kita belum minta apa ini. Kure nana kakak kompetensi komunikat kakak kompetensi nana papoira, ale kure lah, ay kewale deke mau bikakai, dungu bekuma delanda, aporata, adunata, apetang. Tak ubah orang bujang, anu flat, ubah bagi zaman anak kaya ramah orangnya nak ada. Ini ramah orangnya nak ada ya. Kau begini kau begini kau banci kau pun jangan minam bebeko. Dedu memang teke transport base gile me kau belum belanda kau. Oh bela nama sudah ni dulu. Zaman ada orang lu borak, burina klik klik. So mana klik kata berada di mana present anak kasih. Yanu ba ni jarubi nga jarubi kido ni ko jebi yanu mau kulela wi do bala ka ge mi yanu ko ay munye e ka fo de mi yanu e mi yanu ay munye ko re fondation mere fondation minu fona kele ma ge ra abe sanduri ne ko no ka ge ya aw ko ba do sanduri ko te ra aw do pe te ra we zo ma transition singa o de ka ni min ka ni ben awa bwa asimi l'homme fort. Nous maçons, nous voyons un aïe, on est des fins, c'est la nagara qui présente des bons mots ici, nous l'avons dit. Nous m'allons pas 10 ans, maman, on est de oui, ah, moi aussi, je ne vois pas fouille. Ni bella quand c'était Kaloga. Non, nous l'avons dit, mais je vois pas sur les gars à la table. Donc, à la base, il y a la table. Kahina fantama. Kahina dese bagator. Kasira alanya kuala ikile ne mamuri ya kachidi. Kakla kahina fantama. Dua muda. Dengan mama iba oma wa bedina. Atete minge jamana ini maya kaya. Amadi. Ibeka dua mingera mali kuna make machi. Amabinya. Dua uya kisia. Bubu dua mingera bubu tumewara wardi dine mogo doma amabinya dowe magonya otowa bube mapen dumanga dine mogo dowe ayam amabinya dowe tewo jale kele bi dowe mago dowe te pere dowe pene me obaso ya ala o aso ya ala ni mala tage ni ala idere ibe mau ni ngako kemen mala be ki wallahi taala ansegana pende do fulaji keki
parce que avec ça on est en cours de taille mali ou bien nous nous taille mali que l'on o yɛrɛ nɛgɛ de aw bɛ taa maa wɛrɛ de la yan'aw kana maaw tɛmɛna cɛkɛbara a y'a sigi bɛɛ kɛ yan a kɛra minisiriya Umaru Maribu a ma kaso kɛ yan bi a tɛ kɛnɛma a ye minisiriya ɲini yan a donna CNT kɔnɔ Victor Si bi a man kɛnɛ Mamutu y'a fɔ ye pour kana saba kɔnɔ furu y'a minɛ k'a kana n'a ye B0 ɲɛ nin min don a la a denw de b'a bolo ka nin bɛɛ kɛ jamana ye. Ne m'a f'i ye ko n'i bɛ saraka bɔ jamana na ni muri k'i ma ou bien dɔ ma k'i ma k'a fɔ ko taa nin saraka di jamana min ye fitinin wɛrɛ a ni Mali ma a bɛ minɛ walahi an bɛ Asimi kɔ bi an b'a gosi an bɛ Asimi kɔ bi an b'a gosi dutu t'o la Mali sɔrɔla so walahi taalahi an b'aw kɔ bi an b'aw gosi ni maa bɛɛ b'aw kɔ ne de bɛ kɛ den ye. Mais politiciens non, parce que les gens font ani biais sur les télé. Oui, les gens font ani biais télé. Et tout dans le roquet ou ah, bien le baby qui Mercedes souvent, qui m'azère pas aussi. Avec un siège par rapport à là, il s'allait par rapport à là. Au il n'avait pas enfant dans le monde. Car dans la sécurité. Kabran cek se kira tamani, si tawa beli cek se nggak bawa dia. Amal cek far Zufar zuka pulih ni. Munwul si bilai kuma kalung kuma nuna. Iya ada mani ni ya, iya ada mukoro ni ya. Iya ina pura munwul kuma drobe malam, apa tabe sangya tu kuma. Oh iya pernah kuma lah ni, uji se pulih, wallahi. Par zumbi tu, kamu tu berapa hobi pun tu. Anse kenaza, nama kuma mesau, nama kuma mesau. Zaman aja boleh memang gambi deh. Asimi bebe dia kurang macam. Ni yang saya mohon metu aku ni bawa tu, nu tise para lagi buku ikan animal yang orang. Zaman aja tise kakek yang saya dorong. Nu ulah yang saya ni, ya men saya ya pen laser boy aku di puri. Ni di kutu dia nau tu tise kakek mereka boy ala kana heran. Ni di kutu dia wallah ya tu di mereka wallah. Aw melai kurang ni, ada ni kurang. Kuma berkorang magaza. Ewan di mana ma? Avec aduna. Dara bengo kana mana? Nous devons voir du monde. Le temps est le meilleur. Le temps est le meilleur. Les hommes passent, le meilleur reste. Vendez vos noms OMT. Nebe mo fa nebe o ta tonga chineni ko fana ki kani yere segen ko andi yere to ko ni chinen bo bi nema ba ga sokel ko aga sokel to ya ga to ya ko te senen de ko dra ka gore mai ni chi ga bo wana ni ma bo o be minu ti se para la bula bo ka ma ore la nen do awani ndo are asini ya ko ma ba pura de sampo ite sa aku ada manjaran nusi manggil ubed dalam besudula, aku hinam baula. Malu dorongana, esansi dorongana, farmasi milan dorongana, ubed zaman balu. Minungga bazen, nungga vaksin, nungga kau, anuka karoni kau berpokan. Kamyon dulu jole mesis. Ningga nogo, sila apa ayukuma. Awe kuma tele la ni sila ko na na utukuma. Ko mawe bobo dia. Ningka bone akima. Sila ko kuma, ko 12 mois, ko 16 mois. Aya ko ai ambe sansa bake. Un ni ambe sampla. Ni bebe se kamo, me kwenta bora. Ambe kanga jate mine. Ambe na kuma o, ambe kanga jate mine. Atema ambe na kanga kuma o. Ambe kanga jate mine. Ako na perezama. Jamana to ingui. Nubo kubu nyawa kata tu ibu, kami kan jate mene kamu jate mene, ay jate mene, war babulai dona mampu, ay di pasu mampu, ay doni pasu mampu, aku maafkan bau kalau, na berhasil ni na maafkan bau masih dorong beban awal, abe bangga pula abe dona mampu jaga mana orang tu, abe kanga punya abe hera lah amba punya lah, kurang abe tak kamar ni mungkin, ensen kelakui mampu ni. Gak fo bagai ya fo ne ma fo bi ba fo si. Eke sera maji.
ikan ada doa ni barejokan, rejokan, ni mereka. Hari ini sogal doanya koron ni maaf ala kanaya. Sogal bener doa ni yang doanya koron ni teknya ala kanaya dah kira. Mami teknya boleh nak kali. Mami teknya boleh yang kita kubur pendi. Teknya muka pendi ni, mami nak kali tu lah tisu. Mais jangan ke boleh mangga. Mama apa boleh mangga ye kabut. Abe boleh mangga sur le plan militaire, mais sur le plan politique zéro à la base. Sur le plan militaire, Keduri, Hasini, Ouage, Diaw, Kone, ani Jongore, ani Kamara. Anganga ufu, anya kwa moye, anya ifosoka dawe. Kena ni politicien ni. Ibu la bosi ni ndo wata ni gubati ni. Oh, ye jamana beke kolonial ni. Oh, hari gabre chule. Oh, ukise ukata kala aunde bado. Mianga ko problem ko idala si sanga duma. Oh, aba mulanya muni. Ni kuma mungu tani muni. Ani ka ti doro ka kuma mali be ta be ka. O ar ne ni go na so ni ne to ko. Ni ro ko ni boto na so ni be mungu ya. Ko ba me ko ni ko ba de ni tu fu. Kuma ba fora ne na mekila hari na so ni fana president minana farzu Robert Mugabe ma delika for Bill Clinton Obama ya o ba be kapere ko ga ni ma sabalinere bifu ni be ga musoi ayo fona zinjini ma mungera la fu Assemblée générale Robert Mugabe Zimbabwe président ako ne Obama ni masabali embi jola ka boko peria ka pe era kana ne ke furibe ke muso amu fo kada biye na zo ni pati ne ka fara chaki ka fara ka fu beai mungera la fu en plein voilà ya abandonné aussi ka ke buna uluma ya na le ka kuma na so ni ma chama kuma na wu aba foto mi agera ni abonyarama ango sita ne geleya de banka ango sita poli de banka ukasuri choni ni kuma mungu c'est tout mami nganga kene ni we mungani ni kuma na jaga mana jaga ni frontier udah dunia frontier dah dunia no suli jonga no aku suli jonga mawari bikanga mu ala mu yawe dia lambe eje abe kasuna la wisi ka frontier no akorata Dode ni ko chemin ka sika bisu ande marina e wele ale cheni moblu de bena ga moblu be bla bronjer mobli fere la be bisu no wala awni ala che woire hake jamana be ka ro no hasin ka responsibility ya akan sira ko nya wallahi buakar nyare ako au de kasuralai ani tungara kolone tungara aya buasini ko na ko ke jamana ina bi fuika am senga anniversaire kera o ya jamaya o anniversaire ngera sar o jamaya ben servo e jamani mo ya bo o ba ira ka bo mau yu korodo sa anti si kamma ko ni na ne bi gele de jamana be kankaranka zumana far zuire nana maro anada samara ni nana samara de wa badini diba ro badini abe badena me posi jale me pambarampa papa kata ko abe alam ne de la ko mi mane mo ni bela kanga pe abe kanga milioni ponta anga limania de segenya alamana segemi dai be limani ola ne jamana mo mana ko kinga limania e ne ba la uba ta e be limani ola tu ha akorota ni sirana jamana ye kube mi fiye tegedi ni sirana jamana ye nasira sa ko kube mi fiye rezoga etise ka jamana jo amma gote we bana mai ninka kelengro ukabo ka for mara nasira sa ko bula taramfe ube bula tara kungu fane ube war dira bula mano kera dongo do nyemi kuro haram do ne be kumane sa go benda barawo nema baba be bula har na ya dine mane magota go fandau de segene awamu fo bimba ko awaru ko bana era mi dumu be gara jo ya me be rajo da hari ni do ya me be rajo be na posi tu ni be pende na jamana ko ire sigile be chi ko la iga ro
Emina Kuradena. Mentre Fadiga Fou, le représentant personnel de Boula. Bada, Agateli, Abladamela, Negakara Pedro to me sorcier bolo. Les dimpis du Mali. Ah, eh, Allah, Bada, Yagaseli, Président Kassoke, Boula Claude Zami, au président Bayem la Bololona. Par Zouben Kilimolo fait. Araman Jarame Kabin technique. Nekele Bama na Wola Game of Kangam Fivani Tapia. Fonte à la table. Kanasera Maune, Nibet Kala Tila Bla. Nia Ala Ila Bladrebe Kalonga. Yera Woolen Anti Baula. Omar Chefi, Anti Baula. Wallah. L'homme qui n'a peur de rien. Ben les servants Anti Baula n'est Ama ya umanata dugula be mo million mo awse warta wulo akokuma kande kadi mawya na be mi fa weti belle servo adona sente kono dorome mugama ta ka warla kopi odela mawbi fo ibe mi fi dala ni kera te doro mawbi kan ti fo ki wala mano kakati be boy to kola afwa sini ko jamana jale ni akana kuma mungun kala no na mede no ti se dora ku ku era be ki era besi era beki jamana tisika tudoro ama sigi antu kuna meti ngezoda fransia kuda ya bota tabuba beta ante mena ninde si zango de solution ama gogori la malien segene nutru voilà nega karabe juru tumbe amadu anti adaman jara nostra kuma tumbe le maréchal le général de Diko Bugula fantam jigi de sebal le commandant en chef de forces grosvinga bolibe Asmiganga Mali Pije Beta Kadi Mali Sorasuri Ukana Dro Meluma Ukawari Beta Kadi Mali Kiruma Olu Bekanga Sao Amego Politician de Milenza Wena de Kubanchi and Hakili Anki Muyara Sao Ambe Chineni Kofara Chineni Varale Kokan Kamahan Amu Fawye Hakibu Beninka Salara